بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ليوم الدين. Wa an badenw, ni Ala sɔnna ka bɛn nanzara kalo tile 14, a kalo 10nan, san 2016, nin y'an ye dugu la, Kulukoro région, Kɛnɛnkun, o mara kɔnɔna na, dugu la min ye Dina ye, Dina misiri kɛrɛ la. An ka cɛkɔrɔba ɲuman dalen bɛ yan, an ka alimamiba dalen bɛ yan, n'o ye alimami Bakɔrɔba Kane. Ale y'an kɔn Ala ka nɛɛma la san 20 ni kɔ, o ye ɲinan ye. Bi n'a diyara Ala ye, an n'a denw nana a yazura ka n'an ɲɛ da a kan, ka na foli bila cɛkɔrɔba la, ka na dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye, ka tila ka Ala deli ni cɛkɔrɔba yɛrɛ hɔrɔma ye an yɛrɛ ka magow la. Imam Bakɔrɔba dali min yan san 20 ni kɔ, o kɔ tɛmɛnen kɔ, Ala ka wele ye an ba sɔrɔ, n'o ye ale furumuso sanuma ye. Ni Ala sɔnna, komi ne kun ye Bakɔrɔba, i salen kɔ, i muso sara i kɔ yan san 20 ani kɔ, kunun kun ye i muso ka tile 40 ye kaburu la aw ka dugu la, e yɛrɛ b'a kalama cogo min na. Ɔ, anw de nana ɲɛ da aw kan ka dugawu k'a ye, ka tila ka Ala deli fana n'aw yɛrɛw hɔrɔma ye ani a bonya ye ani a ka cɛsiri ye. Dugu in dɔnnibaaw, a y'u kalan ni kɔnɔjɛlenya ye, a y'u dege diinɛ baara la tiɲɛ kan. I ye min dɔn, i bɛ kuma ka da ye, o de ye ka tiɲɛ ye. A ye dugu karamɔgɔw kɛ kelen ye yan, ka dugudenw kɛ kelen ye yan, ka dugu tigiw kɛ kelen ye yan, fo ka taa se a ka don laban ma. An ɲɛ b'a ka baara nɔ la a ka dugu la yan. Wa surɔ wajuli kɛnɛ kan, i balimaw ani i denw ani i dɔgɔw, olu ye lakale kɛ i ka ɲumanya la ani ka kɔnɔjɛlenya la ani ka kalanden kalan na. An ye an dalen b'a la, olu bɛ sarakatiw ye minnu bɛ sara i ye dayɔrɔ laban la, siga foyi t'a la. O tuma anw n'an m'an jɔ dakuruɲɛ kelen, Ala ka hinɛ e la, walahi an b'a dɔn o b'e bɔ. Ni Rasulu sallallahu ta'ala wa sallam a ko ɲuman tɛ tiɲɛ, wa ni ɲuman tɛ tiɲɛ, e ye ɲuman min kɛ fo k'e tila. Wa Rasulu ko taamaden ka dugawu tɛ bin. Anw ye taamadenw ye, janko o kuranɛtigi. Wa Rasulu ko denmisɛn minnu sɔnna Ala la ka ban diɲɛ na, ka diɲɛw nege kɔ, ka Ala ta kɛ, ko n'olu ko n ko dakuruɲɛ kelen na, a tɛ bin. Ala y'an seere, anw jɛna a bɛɛ kɔ k'an ɲɛsin Ala ma, Ala yɛrɛ y'o seere. O tuma n'anw nana an ko i dala yan Bakɔrɔba, anw tɛ se k'a fɔ Ala k'i bila k'i to tɔɔrɔ la f'a k'i bila. Anw tɛ se k'a fɔ Ala ka hɛrɛ k'i ye k'i to hɛrɛ la fo a ka dɔ fara o hɛrɛ kan. Tuma anw nana an sigi, se foyi t'an ye, fɛɛrɛ foyi t'anw bolo, cogoya foyi t'anw bolo fo dugawu ani ka sarakati bɔ. Bakɔrɔba, an bɛ yan, walahi i y'an bila bilacogo min na yan, an bɛ bilacogo ɲuman na. Wa an ye npogo don an denɲɔgɔnw na kɛnɛ kan ani dugu la cogo bɛɛ la, sabu an bɔra fa min na ani an bɔra ba min na, olu ka ɲumanya kan. Denw sera ka jɔ n'u yɛrɛ ye yan Ala ni fa ka faya kama, sabu fa dɔw n'olu sara, o ye du salen ye, sabu i ma taa ka fɛn d'u kɔ. Mɛ Bakɔrɔba, i taara ka minnu d'u kɔ, o ye walidenw bɛrɛ bɛrɛ, ka dunanw bonya, ka dunanw recevoir, janko olu kɔrɔlen. Bakɔrɔba, anw n'an bɛ Ala deli, ne b'a ɲini jamakulu in fɛ ani mɔgɔ minnu tulo b'an na, jamana 30 ni kɔ min ɲɛ b'an na sisan, n'olu tulo b'an na, n b'a ɲini u fɛ, an bɛɛ ka kuluwalahu siɲɛ 3 kalan an ka imamu Bakɔrɔba ye. Ɔ, an minnu bɛ kɛnɛ in kan yan, an b'a kalan k'a mankan bɔ, an bɛ bisimilahi rahmani rahim bila a bɛɛ ɲɛfɛ ni k'a ɲini Ala fɛ n'o hinɛ ye. A k'o boli nin cɛkɔrɔba in kan. Dugawu man jan koyi, nka n'i y'o kɛ kelen ye, an k'a kɛ a kɛcogo la, walahi ɲinifɛn bɛ sɔrɔ. Ala k'an bɛ sɔrɔ ma. Cɛkɔrɔba in, Ala ka hinɛ a la. Dalen bɛ dugu min na, Ala ka dugu in, Ala k'a kisi dugu in, Ala k'a taga. A bɛ mara min na, Ala k'a kisi mara in, Ala k'a taga. A bɛ jamana min na, Ala k'a kisi jamana in, Ala k'a taga. An bɛ côté min na, Ala k'o kisi côté in yɛrɛ, Ala k'a taga. Mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ in kan, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi, Ala k'an sago d'an ma kira yɛrɛ hɔrɔma kama. Ala k'an mago ɲɛ ni ninnu ka dɛmɛ ye, Ala k'an mago ɲɛ ni ninnu ka hinɛ, Ala k'an mago ɲɛ ni ninnu ka makari ye, Ala k'an mago ɲɛ ni ninnu ka kogilan ye, Ala k'an mago ɲɛ ni ninnu ka cɛya ye, Ala k'an mago ɲɛ ni ninnu ka cɛfarinya ye, Ala k'an mago ɲɛ ni ninnu ka mɔgɔ kalan ye, Ala k'an mago ɲɛ ni ninnu ka dugu minɛni ye kelen ye, Ala k'an mago ɲɛ kira hɔrɔma kama, an karamɔgɔw kama, sigiyɔrɔ yɛrɛ kama, bijahi kalikila sallallahu alaihi wa sallam. Ayiwa, bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ s'an ma, Ala ka hinɛ s'an ma, Ala k'a kɔ barika, Ala k'a ɲɛ barika, Ala k'a ka du jidi, Ala k'a ka du jɔ, Ala kana ka du ci kira bonya kama, sigiyɔrɔ in yɛrɛ kama, sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. O la, an badenw, an y'a fɔ cogo min na, nin ye an ba sanuma dalen ye, n'o ye an ka seyida ye, Ba Umu, min ka baara kun bɛn bɛ Ala ka so o labɛnni ma, n'o ye misiri, min ka baara kun bɛn bɛ Ala ka so a furanni ma, ka ji kɛ fiɲɛw na a seko la ni a ka kɔnɔnajɛlenya ye, k'a sɔrɔ a si ka kɔrɔ. A cɛ ye alimami ye, a ma cɛ janfa. N'o tɛ, alimami dɔw sara, olu musow kɛra baari dunge. Mɛ bakɔrɔba sara, Ba Umu, i y'a to a danbe la a su. Ɔ bakɔrɔba kɔni, anw ma a ye ka fɛrɛ. Ɔ nka siga foyi t'a la, nin b'a jira anw na, mɔgɔ min sera k'a cɛ labato kaburu la, o tɛ se k'a cɛ dɔgɔya ɲɛ ka ye la. Ba Umu, e ye i cɛ mɔkɛ san 20 ni kɔ, i cɛ taara k'i to yan, k'i to denw bolo yan, o y'i bɛrɛ bɛrɛ i seko la. Ala fani seri ka si d'i ma san 70 ani dɔɔni. O mɛ, Ba Umu, seliba kalo tɛmɛnen, o ntɛnɛnkun fɔlɔ, Ala ko a mago b'e la, ko k'i gɛrɛ i cɛ la. O tarata, an na nin da nin dayɔrɔ in na yan, n'o ye so laban ye. Aa Ba Umu, sɔgɔmada in na, dunankɛni n'o bɛ garibukɛni n'a ka jama ka fara i denw kan, Ba Umu, anw nana ɲɛ da i cɛ ani i kan, ka Ala deli a ye, ka tila ka Ala deli n'aw yɛrɛ hɔrɔma ye. A b'a janto a la, se ti danfɛn ɲɛ kuma in ye wulibali de. Ni se bɛ anw ye, Ba Umu, anw tɛ taa k'e to yan. Ni se b'anw ye, anw tɛ taa k'i to yan. O tuma, a to se de t'an ye, an bɛ ka mun lakale mɔgɔw ye? Ni se b'anw ye, e t'i da yan yɛrɛ, janko k'an ko don. Mori tɛ se k'i wuli, faama tɛ se k'i wuli, waritigi tɛ se k'i wuli, setigi tɛ se k'i wuli, den sɔnba t'i bolo min bɛ se k'i wuli, den t'i bolo min sabalilen don ko bɛ se k'i wuli. C'est à dire, i dara yan, foyi tɛ se k'i bɔ yan bilen, fo Ala ka buru, n'o ye lahara fili fiyɛ ye, lahara mankan bɔli, n'o tɛ, i ti bɔ yan bilen. Ɔ tuma, n'a fɔra ko se ti jɔn ye, anw ko an b'o sɔsɔ. E ni se b'an ye, nin da dalen yan, jɔn bɛ sɔn k'i ba bila yan ka taa i da i ka makila kan k'i yanga? Ɔ se de t'an ye. Anw seko ye min ye sisan, o bɛ ka sarakati b'u ye kunun, an y'a kɛ, wa an b'a kan don o don. An seko la, an seko ye min ye ka dugawu k'i ye, an b'a kan don o don. I denw ye dunanw bonya, ka kalandenw bonya, ka Ala ka cɛbaw bonya, o kɛra. I denw ye dunanw recevoir i yan i nɔfɛ, o tuma o barika b'i denw na, wa Ala b'o sara di aw ma kaburu. O ye sarakati dɔ ye. O tuma kuluwalaw min n'an bɛna kalan e ye siɲɛ saba, waliyukɛ dɔ nana kaburudo la, a t'a dɔn kaburudo in nin bɛ cogo min na, silamɛ minnu bɛ yen a t'u hakɛ dɔn. A ye foli bila, a ko salamu aleykum kaburudo silamɛ su. A ko Ala, n bɛna kuluwalaw kalan siɲɛ saba, ko Ala k'o kɛ nɛɛma ye ani barika ye kaburudo silamɛ su kan. Kitabu dɔw ko a ka siɲɛ saba kalan na, maa 500, silamɛ 500 minnu kun kan ka taa jahanama kɔnɔ n'u ka waleya dɔw ye, baraji ma se ka jurumu bin abada, ko Ala yafara olu ma waliyukɛ ka kuluwalaw saba kalanni nɔfɛ. Bisa belebele n'an dar'o la, an ka jɛ ka kuluwalaw kalan saba maa kelen ye, i kan ka dɔ kɔnɔ ko i kan ka janko mɔgɔ min balola Ala ko tiɲɛ kan ka s'a kan. A k'a dɔn Ala ko tiɲɛ tɛ dɔwɛrɛ ye, i ye min dɔn a la tiɲɛ kan, n'i y'o kɛ tiɲɛ kan, o de ye tiɲɛ ye, i n'i ka dɔwɛrɛ sɔrɔ. O tuma ninnu tun bɛ min kan, u y'o de dɔn tiɲɛ kan, u y'o labaara tiɲɛ kan, o sara n'o ye tiɲɛ kan, bonya kɔnɔ, karama kɔnɔ. Maraka kungo dɔgɔtɔrɔso la, Ala ye ka kafa minɛ an n'a ye, a yɛrɛ na ko cogoya t'an bolo, an nana ni yan ka n'i don yan. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'i da yɔrɔ nɛɛma, k'a ɲini Ala fɛ min ni Ala cɛ, Ala k'o yafa, min ni mɔgɔw cɛ ani danfɛn wɛrɛw cɛ, Ala k'o ta ye bada bada deli, Ala k'a nɔgɔya i ye, i ko Ala k'a barika, Ala k'i ɲɛ barika kira yɛrɛ n'a zuriyaw kama, sigiyɔrɔ in yɛrɛ kama, sɔgɔmada in na kama, sɔli ala rasul. Ayiwa, bisimilahi rahmani rahim, qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim, qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim, qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ala ka hinɛ s'a ma, Ala ka hinɛ s'a ma, kira yɔrɔ ma kama, sallallahu alaihi wasallam. Bɛɛ k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ. La ilaha la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Ala i k'anw to kanu na, diinɛ cɛbaw ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, kiraba Mamadu ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, kira ka sabaw kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, Fagari ni Usumana kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, Umaru ni Sumana kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, Kayibara cɛbaw ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. E Ala i k'anw to kanu na, Odo cɛw ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha E illallah. Ala i k'anw to kanu na, Khalidu ni Bilaliw ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, Sɛgɛnɛ Hamala ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, Usumani Sharifu ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, Segu Sharifu ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ee Ala i k'anw to kanu na, Nusaro cɛbaw ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, diinɛ dɛmɛbaw ka kanu na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala i k'anw to kanu na, Sangare Aliyu ka kanu na. La ilaha